أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوق على بركة كسولي كتشيا أنكنتيكا محمد رسول الله كسيني نما وبانا سودنغوي كفولي نتا كدي أنفلي بغا تشيما أنا مسومان بلا جرليما يورو جاموغو أني يورو سلوموغو amba fo aw bisimila du ani dembaya ale kene kɔnɔna la o okumu kɔnɔna la bi an ye wele bila an balimamuso ma an n'an denmuso ni o ye madame Tera Umu Fofana ye n'ale ye présidente de l'association Bon Cœur du Mali ni o ye ABCM ye ayiwa ala sɔnna a ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Umu i ni wula nse somɔgɔw don kodi baasi tɛ yen baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi nse n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a diyara n ye nse nse ayiwa n'i ye foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la émission du ani denbaya an b'i fo danti foli min na an ye wele bila i ma i ye kɛnɛ i y'a sɔrɔ gɛlɛya foyi ma don a la n'i ye maa wele n'a y'i jaabi waleɲuman dɔn o ye wajibi ye an b'a fɔ i bisimila kɛnɛ kan o kɔfɛ an y'i wele an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan o de ye la solidarité un acte humanitaire u b'a yira ɲɔgɔn dɛmɛ o ye adamadenya jɔsen dɔ ye ayiwa e fana ye association présidente ye association min ni o ye ŋaniya ɲumanya association ye sabula n'a fɔra ko association min ye bon cœur ye u b'a yira k'a fɔ association in sigilen don ŋaniya ɲumanya ale kan mun de la e ye association sigi k'a tɔgɔ da ko association Bon Cœur n'i y'a ɲininka o la a diyara n ye kosɛbɛ n ka foli bɛ n lamɛnbaga ni n filɛlibaga bɛɛ lajɛlen a diyara u ye a y'an wele a ye ci bila n ma ko n ka na a diyara n ye kojugu mun de la ne y'a tɔgɔ da ko association ŋaniya ɲumanya kan sabula ne b'a dɔn ŋaniya ɲumanya bɛ an ka fasoba in kɔnɔ an ka lawale tile yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye dukɔnɔnaw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yen depuis bi tɛ ne bɛ fɛ an ka segin an kɔ dɔɔni an ka se k'an hakili to kɔrɔlenw na n'o ye ŋaniya ɲumanya in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an hakili to minnu fatura ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na an ka hakili to u kɔmɔgɔw la ni ŋaniya ɲumanya t'i la i tɛ se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin mɔgɔ ma ni dusukun jɛlen tɛ i tɛ se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin mɔgɔ ma ne b'a dɔn ŋaniya ɲumanyaw bɛ yen o de kama ne y'a tɔgɔ kɛ ŋaniya ɲumanya ye ayiwa o diyara n ye ala k'an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɛ ŋaniya ɲuman ye sabula maa ŋaniya ɲuman o b'a niyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a b'a niyɔrɔ sɔrɔ alikiyama o tuma ala k'an fara maa ŋaniya ɲuman tigiw kan o fana kɔfɛ association in i bɔra ka dɔw fɔ an ye nka a bɛ se ka kɛ hali bi dɔ wɛrɛw bɛ yen i da ma se minnu ma association in ka laɲini yɛrɛ kunba ye jumɛn de ye association in ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ don cɛsamusow ma dɛsɛbaatɔw ani yatimɛdennin minnu n'u faw bɛ taɲa k'u to fitininma la se t'u ye u ka kalanko ka gɛlɛn an ka laɲini y'o fanba dɔ ye an b'i fo k'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka laɲiniw sabati ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i y'a yira k'a fɔ association in a sigilen don dɛmɛ de kan aw bɛ mɔgɔ sugu jumɛn ni jumɛn de dɛmɛ o diyara n ye o ɲininkali diyara n ye an bɛ mɔgɔ min dɛmɛ minnu cɛw fatura ni se t'u ye dɛsɛ b'u la
an b'o mɔgɔ sugu de dɛmɛ ani yatimɛdenninw an b'olu de dɛmɛ awɔ. Ayiwa o diyara n ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya sabula fɛn bɛɛ bi dali masa ka se de kɔnɔ n'i y'a mɛn i bi mɔgɔ dɛmɛ o k'a sɔrɔ dɔ b'i yɛrɛ kun o tuma laɲiniw hali bi Ala k'u sabati ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni an b'a dɔn o ye anw ka tabiya ye o y'an ka maaya jɔsen belebele ye sabula ɲɔgɔn dɛmɛ bi yɔrɔ yɔrɔ a ka ca la sɔrɔ bɛ yiriwa ye o tuma na ni musow yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn dɛmɛ o fana ye mɔgɔya la ko belebele sabula ka d'a kan du foyi ti diya n'a y'a sɔrɔ muso deselen don a yɛrɛ kɔrɔ o tuma Ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ o fana kɔfɛ i y'a yira an na k'a fɔ aw ye denmisɛnnin dɔw dɛmɛ ni ka école minɛn di olu ma ayiwa don n'a nataw la a ka di aw ye fana aw ka musow dɛmɛ minnu ye muso cɛsabagatɔw ye ayiwa association in sigili ni sisan cɛ a b'i se ka wagati jumɛn de bɔ ne mɛnna n ka baara in na depuis ne ma kɛ association ye donc comme ni n y'o de f'i ye n'i bɛ hinɛ dɔrɔn i bɛ hinɛ falatɔw ni cɛsamusow la ne tun b'u dɛmɛ ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ n m'a kɛ association ye n teri dɔ ko n ma ko munna n'a ma ɲɛ i bɛ mɔgɔw dɛmɛ ta munna i t'a kɛ association ye ne ko i ka hakilina ka ɲi jama yɛrɛ cayara ne ma kosɛbɛ o la ne sɔrɔla ka kɛ association mais n ka récépissé sɔrɔli ni sisan cɛ donc n ka association dayɛlɛla a tɛ tɛmɛ kalo san kelen ɲɔgɔn kan quoi ayiwa an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka san caman yira an n'a la ayiwa san kelen kalo 12 b'a kɔnɔ tile caman b'a kɔnɔ dɔgɔkun caman yɛrɛ fana b'a kɔnɔ ayiwa i ni association tɔw cɛla i bɛ se ka mun fɔ an y'o kan a ka diya fo ka taa se gouvernement yɛrɛ ma o ɲininkali fana diyara n ye ka ne ni association tɔw cɛla mɔgɔ dɔw wulila ka na n lajɛ n'o ye association dɔw présenté n bɛ foli bila u bɛɛ lajɛlen ma olu wulila ka na yɔrɔ ɲini ka na n ye k'u bɛ fɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko a ma n ko ni Ala sɔnna n k'o ka di ne fana an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ayiwa olu selen bi ani k'a daminɛ wagati la ka se sisan ma yali aw delila ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ yan awɔ o dɔw bɛ baara kɛ ne ka bureau wɛrɛ kɔnɔ sisan mais association wɛrɛ b'u bolo ayiwa an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ o fana na aw ni gouvernement fana cɛla dun an ni gouvernement ta ne yɛrɛ de ye gouvernement ye ne yɛrɛ de ye gouvernement ye e yɛrɛ de ye gouvernement ye o walawala an ye parce que mun na n ko n ya gouvernement ye parce que n'i bɛ ka fɛn dɔ kɛ i ka jamana kɔnɔ donc fasoden ɲumanya kama donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de o dɛmɛ kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛn kɛ ka ɲɛsin a ka jamana ma i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ gouvernement kɔnɔ mais ni gouvernement mɔgɔw an bolo tɛ ɲɔgɔn bolo mais ni n sera k'u sɔrɔ u k'an dɛmɛ fana a ka di n ye ayiwa an ye o fana faamuya kosɛbɛ nka an ye jateminɛ fana kɛ association ka ca bi fo ka fɔ ko association ka ca association n'a cɛya i mana a ta cogo o cogo mɔgɔ min b'a fɔ ko n ye association sigi walasa ka musow dɛmɛ o de ka ca ka musow dɛmɛ wali kelen ka denmisɛnninw dɛmɛ nka o bɛɛ n'a ta jateminɛw fana y'a jira k'a fɔ muso fanba fana bɛ yen hali bi minnu bɛ u dama kasi ni u tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ ye hali bi u ka laɲini ma sabati e hakilina dun ye mun y'o fana kan ne hakilina ye mun y'o kan n b'a mɛn mɔgɔ caman b'a plaint ne yɛrɛ ka réunion na u b'u plaint ko dɔw b'u ka papiyew minɛ u tɛ wele hali sini olu dɔw yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko tiɲɛna ne ta t'o ye ko dɔw bɛ olu nan'u tɔgɔ sɛbɛn don min o don k'olu ka denmisɛnninw ye dɛmɛ sɔrɔ o caman y'o fɔ ne ko bɛɛ tɛ ko n bɛɛ mais n t'u jalaki fana parce que lajarabi bɛ se ka dɔw sɔrɔ voilà dɔw bɛ lajarabi ma n'u sɔrɔ n'u ye fɛn dɔ sɔrɔ u b'a fɔ est ce que an tɛ n don an yɛrɛ la fɔlɔ a dun ma dabɔ o kama i b'i ka denbaya de lajɛ sini ma sinikɛnɛ ma n'i y'a kɛ ka ɲɛ walidenw ye k'u ɲɛji cɛ don n'a nataw la dɔ fana b'a k'i voilà sinon n t'u jalaki ne bɛ Ala deli Ala kana ne lajarabi ka dɛsɛ ka n ka mɔgɔw dɛmɛ
Ayiwa an b'a fɔ Ala k'o duwawu Ala k'o minɛ Ala n dɛmɛ o k'a sɔrɔ a y'i y'a sira kan ni i ye sira min ta ka ŋaniya min siri ŋaniya ɲumanya la a ka ca Ala la Ala b'i dɛmɛ n'o sira ye sabula ka d'a kan falatɔw Ala yɛrɛ ye olu kɔ kasi Ala ye o fɔ k'a gɛlɛya Ala ye a fɔ an k'an janto la an bɛ na diɲɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bilasira ten kelen kelen a kɛra falatɔ ye o a kɛra furujatɔ ye o nin si tɛ bali don dɔ la dɔ ta ye fala ye bi e b'olu dɛmɛ sini yɛrɛ fana ta ye fala ye fo maa wɛrɛ fana ka ɲa o ma kabiri Ala ye diɲɛ da o cogo kelen don wa furujatɔw fana don dɔ la dɔ b'a dɛbɛn kan bi e b'i sen fila kan sini yɛrɛ fana bɛ se ka bila a dɛbɛn kan dɔ fana bɛ ɲa i fana ma o tuma an bɛ fɛn o fɛn na Ala k'an ci ɲuman na Ala ka hakili ɲuman di an ma o fana kɔfɛ ni an ye jateminɛw fana kɛ an b'a ye k'a fɔ falatɔw komi an y'a fɔ cogo min na an ka mɔgɔya tɛ taa u kɔ n'a t'i ka so a b'i ɲɔgɔn dɔ ka so mais an b'a ye falatɔ dɔw u lamɔli cogo kabako don yali e bɛ se ka mun de fɔ an ye falatɔw ka éducation kan a ka kɛ an ka denbayaw kɔnɔ a ka kɛ jamana yɛrɛ ta yali ni mɔgɔ min ye e yɛrɛ bila k'i k'i hakilinata di fala ninnu kan i bɛna mun de fɔ an ye ne bɛ hakilina mun di o la falatɔ dɔw tiɲɛ yɛrɛ la degun b'u kan u sɛgɛnnen fo ka taa fɔ a tɔ to dɔw yɛrɛ ɲɛji bɛ don ne kan dɔw bɛ yen u hinɛ bɛ minɛ kojugu tellement que falatɔ ninnu a makari ka bon fasaya kɛra sababu ye ka dɔw dɛsɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔli la fasaya kɛra sababu ye ka dɔw dɛsɛ siyɔrɔko ɲuman na fasaya kɛra sababu ye ka dɔw yɛrɛ dɛsɛ kalan na ne kɔni bɛ mun fɔ u kana dusu bila hakili ɲɛ a sababu la dɔw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya kojugu fɛ u bɛ taa don fɛn dɔw la fɛn mun man d'an ye a man d'olu yɛrɛ u ka laɲini tɛ a musomaninw bɛ se ka kɛ aw ka hakɛ to musomaninw bɛ se ka taa ko wɛrɛ kɛ fɛn mun man d'an ye a bɛ faamu cɛmaninw yɛrɛ bɛ se ka kɛ dɔrɔgutalaw ye u bɛ se ka don hali rébellion na Ala k'an kisi o ma an ka laɲini k'a sababu kɛ gɛlɛya ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni dɔɔnin b'u bolo an kana to falatɔw ni yatimɛw ɲɛji ka jigin n'u ɲɛji kasira n'u kasira don n'a nataw la u bɛ se ka na an ka denw agresser u bɛ na an ka denw fɛn parce que k'an m'an janto la a bɛ n'a fɔ ko mɔgɔ m'u janto la donc fɛn min ka di u bɛ se k'a kɛ ka sɔrɔ an si ka laɲini tɛ ne yɛrɛ ka kɛlɛ caman b'o de kan pour que ka falatɔ k'an janto la kosɛbɛ k'u bɔ kɛrɛfɛdɛn na ani yɔliyɔli la ani kasi la o de ka di ne k'u ka éducation dilan ka ɲɛ ayiwa nin bɛɛ kɔfɛ fɛn wɛrɛw bɛ falatɔ ninnu fana la min tɛ nin si ye i n'a fɔ an muso ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ sinamusodenya la dɔ bɛ fatu ka den to dɔ bolo kansinaya la dɔ bɛ fatu a bɛ den to dɔ bolo sigiɲɔgɔnya bɛ ten hali duw tugulen bɛ ɲɔgɔn na dɔ de ta bɛ fatu a b'a ta to dɔw bolo ayiwa i b'a ye o lamɔw kɔnɔna la o den dɔw bɛ yen u ka adamadenya tiɲɛna u tɛ taa fan dɔw yɛrɛ la tugun u tɛ na fan dɔw yɛrɛ la tugun an b'a ye o duw fana kɔnɔna la den dɔw fana bɛ yen minnu de kɛlen bɛ du kɔnɔ jɔnmusoba ye fɛn bɛɛ bɛ da a kelen kɔ la n'ale ma min dilan du kɔnɔ dilanbaga t'a la i b'a sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na dɔw hakili ka di u ka kalan bɛ tiɲɛ ka sababuya kɛ lamɔjugu ye ka sababuya kɛ bangebaa jugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bangebaa musoman yali e b'i wele ka jumɛn de bila ninnu bɛ du minnu kɔnɔ walasa u ka se ka fiɲɛ bɔda kɛ nin denmisɛnnin ninnu ye u ka se k'u da kan kɛ ka ɲɛ sini ne bɛ wele k'an bila ninnu ye an bɛɛ wolomusow de ni den tɛ mun bolo a bɛ somɔgɔ dɔ bolo an kana miiri bi la an ka sini lajɛ an ka sini lajɛ an ka hinɛ walidenw na a kɛra waliden a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye an ka hinɛ u na waliden dɔw bɛ yen nɔ u bɛ lamɔ kojugu la i b'a fɔ dɔw fana banna dɔw baw fatura k'u denw to muso wɛrɛ b'u fa kun o fana bɛ lamɔ kojugu la dɔw yɛrɛ bɛ minɛ kojuguya ba de la ne kɔni b'a fɔ dɔrɔn u ka sini lajɛ u ka sabali u ka walidenw tɔbɔtɔ ka ɲɛ hali i ka baarakɛla n'i y'a minɛ ka ɲɛ ni hinɛ bɛ dusukun na i ka baarakɛla i b'a minɛ ka ɲɛ i b'a ladon ka ɲɛ n'i sera k'o kɛ i bɛ se ka walidenw ladon a y'aw denw lajɛ aw tɛ mun kɛ aw denw na aw kana kɛ walidenw na
i bɛ se ka waliden yɛrɛ ladon ka tɛmɛ hali den kan i bɛ ji mun ko ka taa kunbɛn sini i b'a fili bi voilà i b'a fili bi ka taa kunbɛn sini donc a ye juguya dabila walidenw na a ye walidenw minɛ ka ɲɛ a ye dumuni d'u ma ka ɲɛ a y'u ka kalanw tɔbɔtɔ ka ɲɛ a y'u ka siniɲɛsigi dilan a y'u kɛ i b'a fɔ denw de don se t'u ye bi mais se bɛ Ala ye dɛ den ninnu ba taara cogo min ou bien u fa taara cogo min aw fana bɛ taa ten don la dɛ a y'o lajɛ aw ka sini lajɛ aw k'aw denw lajɛ aw k'aw kɔw lajɛ ne bɛ o kanga de dɔw ye u ka sabali u ka Ala lajɛ Ala ko yatimɛden ɲɛji man ka bɔ falatɔ man ka kasi a y'o lajɛ ne b'o de fɔ ayiwa e yɛrɛ bolo ka se ka kɛ furumuso ɲuman ye ka nin den modèle to i ka so i ka kan k'a minɛ cogo di sabula anw bi mɔgɔw an bɛ komi takuru n'i y'an da don f'i k'an fifa n'i m'an fifa an t'i mɛnɛ e yɛrɛ bolo an ka kan ka u minɛ cogo jumɛn de la an ka kan nin denmasinaw minɛ cogo min o kan ka minɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ y'a wolo k'o ladon ka ɲɛ fɛɛrɛbɔ b'o la furakɛli b'o la k'o ka jɛ b'o la a ka éducation k'o b'o la k'a minɛ ka ɲɛ dɔrɔn k'a hakilina dɔn fana aw kana den ninnu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de kɔni ka di ne fana ye u ka denw minɛ ka ɲɛ u kana kɛ falatɔ ni yatimɛ ye ayiwa o faamuyana nka an b'a ye furujatɔw cɛsamusow n'o ye veuve ye olu fana bɛ du caman kɔnɔ olu fana b'a fɔ k'u b'u fankelen kan i bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ fana kan sabula u t'u diya kabiri ni cɛsaya kɛra ni muso dɔw fana bɛ mɔrɔmɔrɔli la u bɛ maɲumako la u kɛra terejuguw ye u kɛra bolokɔfɛfɛnw ye du kɔnɔna la k'u kɛ muso mangow ye yali i bɛ mun fɔ o yɔrɔ fana la i bɛ wele kan jumɛn fana fɔ an ye parce que depuis an filila an ka kokɔrɔw ma an filila an ka laadakɔrɔw ma ne bɛ fɛ an ka segin o dɔɔni an faw n'an mɔkɛw ye minnu kɛ ka tɛmɛ an mamusow ye minnu kɛ ka tɛmɛ ka walidenw tɔbɔtɔ k'a kɛ komi u yɛrɛ ta hali ni mun cɛ banna k'a yira muso ninnu na k'a yira aw cɛ ma ban anw bɛ yan aw jigiya la ne kɔni b'o de sɔrɔ k'a fɔ ɲɛna u ka muso ninnu u k'u ɲɛji cɛ cɛsaya kana kɛ sababu ye k'u hami kojugu ka miiri jugu ta k'a se u ma ne y'o de faamuya u ka sabali ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a yira an balimaw la an ni minnu bɛ taa si la minnu bɛ an dugu ma a ka ja minnu ka kɔrɔ n'an ye bonya ni karama kɔnɔ u bonya b'an yɔrɔ mais an k'a dɔn nin ye an bɛɛ kungo ye n'a t'i ka du kɔnɔ a b'i ɲɔgɔn dɔ ka du kɔnɔ falatɔw ji bɛ a dɔw ɲɛ la komi a dɔw fana b'u diya yatimɛdenw a dɔw lamɔlen don ni maɲumako ye i komi a dɔw fana fɛrɛlen don o bɛ cogo min na cɛsamusow fana bɛ ten mais an k'a dɔn diɲɛ t'a laban danfɛn si ye banaya m'u bali senkola m'u bali banabagatɔya m'u bali foyi m'u bali bɛɛ n'i ka don don kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw furumusow anw musolakaw anw denbaw muso sugu o sugu ni si ye musoya hakɛ se nin den ka surun i la nin muso modèle ka surun i la hali ni se t'i ye k'a dɛmɛ a dɛmɛ ni hakilina ye ni nafolo se t'i ye a dɛmɛ ni bɛrɛbɛrɛli ye diɲɛlatigɛ la n'an hakili sigira fɛn bɛɛ bɛ hakili sigi kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ bonya kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ karama kɔnɔ an ka n'o bɛɛ kɛ tiri ye an ka n'o bɛɛ kɛ nɔrɔ ye n'an ka kuma fana ganna maa min na u bɛ yafa an ma ala ni alakira kama anw ta ye bilasirali ye o kɔfɛ Umu an ka du kɔnɔ nin kɛwale ninnu an y'a fɔ a ti ban wa ni muso modèle ni den modèle fana o ti ban an ka mɔgɔya taabolo fana kɔnɔna la sabula adamadenya yɛrɛ taabolo dɔ don nka yali est-ce que a bɛ se ka kɛ ka an ka siniɲɛsigi i n'a fɔ misali la ni ala ye se kɛ cɛ dɔ ye
ou bien ala ye se kɛ denfa dɔ ye k'a den ka siniɲasigi kɛ wala sini ma sinikɛnɛ ma hali n'ale fatura a muso kana sɛgɛn a ka diɲɛlatigɛ tɔ kɔnɔna la wali kelen a denw kana sɛgɛn a ka diɲɛlatigɛ tɔ kɔnɔna la est-ce que fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ k'a bali wa? fana diyara n ye fɛɛrɛ b'a la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o bɛɛ y'a cɛ ni muso fana ka kuma ɲɔgɔn na an musow fana an y'an jɔyɔrɔ bila kojugu an ye ko bɛɛ to cɛw de ma cɛw dun tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye muso de kan ka kɛ hakilima ye ka cɛ ka du dilan kɔfɛ ni cɛ ka du dilanna dudenw bɛ don da kelen fɛ o bɛ da kelen fɛ du yɛrɛ bɛ ja n'o kɛra ala ka jɛ a ka ca ala fɛ fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ayiwa an bɛ dugawu don kɛ hali bi ala k'a ɲɛ ka d'an ma i yɛrɛ bɔra ka kuma dɔ f'i ka kuma kɔnɔ ko e yɛrɛ ye gouvernement ye anw yɛrɛ fana kelen o kelen min b'a kɔnɔ min t'a kɔnɔ an bɛ fɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye sabula an bɛɛ n'an jɔyɔrɔ don maa i bɛ se ka jɛ i ka kɔta de la mais n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ e bɛ jɔ min na a bɛ fɛnnin dɔ dilan anw kelen kelenna ka kan ka mun kɛ jamana in kɔnɔ muso cɛsatɔw ye yatimɛdenw ni falatɔdenw ye walasa an kelen kelen bɛɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye an ka kan ka mun kɛ? ne ɲininkali yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ an kan ka mun kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka cɛsabaatɔw ni falatɔw ni yatimɛw dɛmɛ cogo o cogo u k'u dɛmɛ ten o kɔni ka d'an ye kosɛbɛ n'u y'u dɛmɛ a ka ca ala fɛ u bɛ bɔ kɛrɛfɛden ni mirimiri la u ka kalanw tiɲɛnen don k'a sababu kɛ fataya ye musow tɛ balo sɔrɔ ka di u denw ma k'a sababu kɛ cɛtaya ye yarabi ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyako ɲuman di ba ɲumankɛw caman fana b'an ka jamana kɔnɔ a ka ca ala fɛ n'an bɛɛ y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fasoden ɲuman kama an bɛ se ka nin gɛlɛya a tɛ se ka ban pewu mais an b'a nɔgɔya n'an sera k'u dɛmɛ furakɛliw bɛɛ b'a la n'an sera k'u dɛmɛ u la dɔw bɛ yen hali so sara u t'a sɔrɔ dɔw bɛ gɛn ka bɔ luwanse la ba ɲumankɛw bɛ yen an bɛ ci bila u bɛɛ ma n'aw sera ka nin cɛsamuso ninnu dɛmɛ k'u bɔ kɛrɛfɛden ni yɔliyɔli la ani yatimɛden ninnu ka se ka éducation ɲuman d'u ma k'u ka kalanw kɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ ni nin kɛra an bɛɛ bɛ kɛ fasoden ɲuman ye o b'an bɛɛ ka gouvernement yira o b'a yira k'an bɛɛ gouvernement e yɛrɛ gouvernement ne ye gouvernement an bɛɛ y'a ye mali bɛɛ y'a ye fasoden ɲuman bɛɛ gouvernement ye ayiwa o diyara an ye wagati ale sera an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka tila ka a ɲini fɛ i ka folikan di an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ma ani fana kumakan laban min b'i bolo wulada in na walasa ka bi émission in kun cɛ ka welewelema kɛ ka ɲɛsin an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'o welewelema kɛ an bɛ sɔrɔ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye. ne bɛ welewelema da mali bɛɛ lajɛlen mali bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka an ka association bon cœur ŋaniya ɲumanya in dɛmɛ bɛɛ ka dɛmɛ pour que muso ninnu u ka laɲiniw bɛ sabati cogo parce que n y'a fɔ cogo ne kelen de bɛ n ka fɛn na n kelen de bɛ n ka fɛnw financement kɛ jama ka ca ne yɛrɛ ma jama ka ca ma kojugu finalement n t'a dɔn n yɛrɛ b'a kɛ cogo mais n tɛ décourager fana parce que n bɛ k'a kɛ ala kama ani ala y'a fɔ k'an ka yatimɛdenw dɛmɛ o de kama n bɛ k'a kɛ n tɛ décourager fana mais n bɛ baɲumankɛ bɛɛ lajɛlen wele mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka ABCM dɛmɛ an ka se ka ninnu ɲɛji cɛ u ka kalankow bɛ kɛ cogo musow ka dumuni ko hali n'an bɛ safinɛ dilanyɔrɔ de kɛ ka d'u ma caman b'a plaint donc ne ka dɛmɛ bɛ se ka se bɛɛ lajɛlen ma ABCM ka dɛmɛ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma an bɛ baɲumankɛw de wele yan kuma ma nɔgɔn n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka téléserifula bɛɛ lajɛlen fo ka e yɛrɛ fo Matu ka bɛɛ lajɛlen fo ka mali bɛɛ lajɛlen fo ni donna mun gasi la o ka yafa ma ayiwa i ma don maa si gasi la bɛɛ yafalen do i ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ ABCM n'o ye association bon cœur du Mali ye tiɲɛ na aw ni dɛmɛ ka kan bari n'i y'a lajɛ e yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min na bi ka tila k'a ye k'i ye nin initiative min sɔrɔ
ka ŋaniya ɲumanya ta ka se ka ɲɛsin i ɲɔgɔnna muso dɔw ma i b'a sɔrɔ e ba kɛɲɛ ɲɔgɔn b'a la i kɔrɔma ɲɔgɔn b'a la a bɛ se ka kɛ i fila ɲɔgɔn b'a la kuma a bɛ se ka kɛ i dɔgɔma ɲɔgɔn yɛrɛ b'a la donc fɛn min don fɛn belebele de don ka tila i ma dan o fana ma i tilala tuguni ka denmisɛnninw fana ta ka fara kan falatɔw ni yatimɛw donc fɛn belebele fila doni girin fila de bɛ i bolo o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka n'i kan kari doni kɔrɔ ala k'i se doni kɔrɔla la o tuma na i ye welewelema da min fana kɛ an bɛ dugawu don kɛ ala ka i ni maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ o tuma promotion de la femme maaw an ka foli b'u yɛrɛ fana ye u yɛrɛ fana bɛ wuli ka jɔ caman kɛ nin kow n'a ɲɔgɔnnaw la o tuma na an b'u bɛɛ fo dante foli min na ka i yɛrɛ fana fo kɛnɛ in sɔrɔli la ka dugawu don kɛ hali bi laɲini tɔw ala k'u sabati yarabi o kɔfɛ an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ seleke naani kan'a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an filɛ nin waati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n tɛna bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni m'an baarakɛɲɔgɔnw fo fɛn min ye adama saliya kulubali n b'a fo ka fara ba numukɛ kan jabate n ka foli bɛ a yɛrɛ fana ye dante foli min na numukɛni ko n ka n'o fɔ ne dun tɛ se k'o bila o kɔfɛ n bɛ foli nin ta k'a di baro dunbiya ma ka foli di n ka responsable technique ma Buya Kulubali fo ka taa se Usumani Sogori ma n b'u bɛɛ lajɛlen fo o foli kɔfɛ k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ka n karamɔgɔ fo chaîne de Umu Jara k'a ka foli bi kɛnɛ kɔnɔ o kɔfɛ n bɛ a Seyidi Usumani Sherifu Madani Hayidara n b'a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ seleke naani kan'a la nin karamɔgɔkɛ in ala k'a ɲaamɛ a la yarabi yalahu o tuma an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni masa rahamani ma an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan hakɛto bɛ nin kan sɔlala rasuli a k'an bɛn